Tile 5 kalankɛnɛ sigilen do Bamakɔ yan nɔ walasa ka musolakaw la faamuya bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbilala basigi sabatiliko la Mali kɔnɔ. A laɲini ye fɛn min ye o de ye bɛn ni keleya, ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kun sigida la o bɛ se ka sabati cogo min na. Loda Kulibali ale ye nin kalan in labɛnba maa dɔ ye. A jateminɛla ko depuis wagati la gafe dɔ bɛ Mali bolo n'an b'a fɔ o ma ko accord d'Alger. Donc a jateminɛla k'a fɔ ko accord d'Alger c'est vrai a signéna a mɛnna mais hali bi a kɔnɔna fɛn ma faamuya maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc AIN ka partenaire dɔ bɛ yen n'o ye GREFA ye olu de bɛ ka activité in kɛ o ye ka muso 26 ka na accord in kɔnɔna fɛn ka ɲɛf'u ɲɛna pour que olu yɛrɛ ka se ka segin ka taa u ka sigida la ka taga min fɔr'u ɲɛna min kalan'u kunna u ka se ka t'o lase jamanaden tɔw ma u ka sigida la. I b'a ye k'a fɔ minnu nana baara in na u bɔra Mali yɔrɔ caman na. Jamana marabaw fo ka taa se jamanadenw ma bɛɛ lajɛlen kɔni hamina ye kelen ye Mali o ka se ka jɔ a sen tabara kɔnɔ. Musolakaw de dun ye duw tulomaw ye o kama u jɔyɔrɔ ka bon ni bɛnkan sɛbɛn sabatiliko la n'o ye accord d'Alger ye. Sayon Dumbiya ka fɔ la minisiri min n'a ka baara ɲɛsilen do musow ni denmisɛnw ka ko sabatili ma ale nana o nɔ labila. N'i ye bɛn kɔni fɔ muso sen kan ka don a la. Mɔgɔ minnu taara a musolaka ni a denmisɛnninlaka de ka ca parce que n'i an ka kɛlɛbolo ninnu jateminɛ a kɛlɛkɛla ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ denmisɛnninw de ta k'u bila ɲɛfɛ. Fɛn min ye kunnafoni ko ye fana ni donna jamana kɔnɔ muso kɔni ale bɛ kunnafoni kalama donc n'i ye muso don kɛlɛ fagali la a ka ca Ala fɛ muso ni denmisɛnnin an b'an sago sɔrɔ. Accord d'Alger muso min bɛ o ɲɛmaya la Mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye Adeyiti Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ ko nafaba de bɛ ni bɛnkan sɛbɛn in na ko fɛn damadɔw bɛ yen nɔ minnu kan ka sinsin halisa. Avant que accord nin ka signé an tun ni sema mɔgɔ bɛ tile ka mugu ci ɲɔgɔn la an tun bɛ tile ka mugu ci ɲɔgɔn la mais depuis accord nin signera caman bɔra la parce que sigikafɔ ye damu ye. Accord de paix ye fɛn min ye a bɛ Mali bɛ arranger de Kayi à Kidal. Assemblée malienne bɛ ka représentants de b'a la les élus sont les représentants du peuple u kan ka taa a sigi assemblée la ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka salu fa ka fɔ ka taa article par article chapitre par chapitre ka bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka fɔ maliens ma u ma kɛ donc o min ma kɛ o de ye maliens bila fili caman la k'a fɔ ko accord nin man ɲi accord nin bɛ jamana tila parce que yɔrɔ dɔ b'a la. Musolaka 26 minnu bɔla Gao, Mopti, Menaka kana fara Bamakɔtaw kan yan nɔ olu de bɛna ni tile 5 kalan in kɛ n'o ye accord d'Alger kɔnɔfɛnw ye. A kalan kofɔlen yɛrɛ daminɛna kunun tɛnɛ ni baɲumankɛ tɔn 2 ka borodi ɲɔgɔnma ye n'o ye AIDS ani GREFA ye. Mariam Kuyati ka laseli do Bamako, VOA Bambara.